Alamisa mɛ kalo tile 14 san 2020 aw minnu sɔgɔlenman na nin waati na an bɛ foli kɛrɛn di aw bɛɛ lajɛlen ma. Bakuruba la sa an bɛna na don kunnafoniya minnu na olu de filɛ nin Kayi mara la gɛlɛya min ni denmisɛnninw kɛlɛmɛ ko o ta nin waati na ko dusumakasi yira an bɛna kuma o kan. O kɔ an ka finitigiw olu ye san sɔrɔ bingannikɛwale maa dɔw kan Koro mara la. An bɛ laban ni dugu jukɔrɔ nafolo o sɔrɔli ko Bajoliba gun kan. Nin bɛna kɛ an ka bi kibaruyaw bakuruba ye. Aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan. An ka jamana basigi ani siwiliw ka lakana minisiri ale ka wulikajɔ min ni o sigira sen kan walasa ka taa Kayi nin waati na. An y'a ye k'a fɔ ko kunu o ma se ka Kayi denmisɛnninw ka dusufunu o masa. O siratigɛw la sa an ka lesɔr n'o ye kunnafoni so ye ale ka wuliliw y'a yira an na k'a fɔ ko denmisɛnninw ka nin muruti ko a ma sɔrɔ foyi fɛ ka d'a kan u ka faamuyali la jamana minisiri n'o ye General Division Salif Traoré ko ale min u nana walasa ka na denmisɛnninw kuma ɲɔgɔnya ka u funu da ko ale mɛnna pankuruji kɛnɛ kan n'o tɔgɔ ye ko Dayi Dayi. Ale mɛn min kɛ maa 3 min ni o fatura gɛrɛgɛrɛ sen fɛ kunna sini denmisɛnw y'o suturali min kɛ jamana ɲɛmaw kɔ ko nin kɛra baasi ye olu ka faamuya cogoya la. O kɔ u nana ka na babili ka na o minɛ min bɛ Kayi di ani Kayi ba ni ɲɔgɔn cɛ. Maa min ne bɛ Kayi cogoya dɔn i b'a dɔn ko ni babili ni ale minɛna ka gɛlɛn ko tɛmɛni bɛ kɛ. U ka dusumakasi sira fɛ u nana ka na préfecture ni o ye préfet a n'a baara ɲɔgɔn ka baarakɛ so ye ka na tasuma don o la kunu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye mɛ kalo tile 11 san 2020 kulusikɛ ale ni funakɛnin dɔ ni ale tɔgɔ ye ko Seba Tamura n'a si bɛ san 17 la olu ka fɔɲɔgɔnkɔ ye ni Seba ni tora o la. O kɔ dugu denmisɛnw wulila ni ka dugu minɛ maa 2 o sata bɔra la ka fara Seba yɛrɛ kan. Maa damadɔ olu jogina nin waati in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko basigi ale seginnen bɛ Kayi mara la bi alamisa mɛ kalo tile 14 san 2020 ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamanakuntigi n'o y'an ka président Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ko kunna sini mɛ kalo tile 12 ale ni an ka jamana degitebulon ɲɛma Musa Tɛmɛni ka se an ka minisiri ɲɛma ma Dr Bubu Sise k'olu kun ye kumalasigi kɛ min b'a to bɛn bɛ se ka don Kayi ani jamana fan bɛɛ fɛ cogoya min na. An ka jamana finitigiw olu ye se sɔrɔ bingannikɛkulu dɔw kan Koro mara la. Ni kunnafoniya in sa an ye nin sɔrɔ faamaw ka ɲɛmaaw fɛ. Nin kɛra kunu mɛ kalo tile 13 san 2020 nɛgɛ ɲɛ 15 waati la Koro cercle mara la. U b'an ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigiw ka lakana siratigɛw la u ka munumunu dɔ sen fɛ u ni bingannikɛwale dɔw nana ka n'u tenku ɲɔgɔn na ka nin kɛ muguci ye olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye bingannikɛwale mɔgɔw ye a ma 5 olu ni tora nin kɛlɛ in na. Marifa 4 an ka finitigiw sera ka o minɛ ka bolimafɛn n'o ye u ka moto ye moto kura caman ka olu jeni. Ni kunnafoniya duman in kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw ye ko baasi ma maa si sɔrɔ olu la ni kɛlɛ in sen fɛ. An b'aw ladɔnniya ko an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka finitigiw sɔrɔdasiw olu ka kunnafoni di so fɛ kunu.
An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Badugu jolibakaw fɛ yen u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen ni ale tɔgɔ ko Daraji Ɲɛta. Olu bɛ an ladɔnniya k'a fɔ ni olu ka baara kun ye sanubɔ ye k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma don u ka baara siratigɛ la nin waati in na. O hokumu kɔnɔna la u ye laɲini kɛ an ka minisiriso fɛ min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ ko ani petroli ko siratigɛw ma ko u bɛ fɛ sɛbɛn ka di u ma bi sɛbɛn min bɛ u yamaruya ka yɛlɛma don u ka baara taabolo la. O siratigɛ la farafinna jɛkulu min sigilen bɛ Bajoliba lakanani ma ni ale tɔgɔ ye nanzarakan na dasurunna ko Sauvons le fleuve Niger. Olu b'a yira k'u nisɔndiyalen don nin siratigɛ in na ka d'a kan nin tɛ dɔwɛrɛ fosi ye min bɛna ni Bajoliba ji sɛnsɛnni ye. O ni an ka jamana minisiri ni o ye Lelata Hawa Baba Baye ale ni o ye ɲɔgɔn ye kɛ mɛ kalo tile 11 min bɛ se k'a to u ka laɲini ye min n'o ye sɛbɛn bɛ se ka d'u ma ka baara yɛlɛma ka bɔ dugujukɔrɔ sanubɔ kan ni u ka baara sin sisan cɛncɛnbɔ cogoyaw ma min bɛ se k'a to o laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na. Kabako ni kabako ye min kɛra an ka Koro mara la avril kalo tile 29 tɛmɛnin. Nin kibaruya in sa an ye nin sɔrɔ an ka lesɔr ni o ye an ka kunnafoni di gafe dɔ ye. Ale b'an ladɔnniya k'a fɔ ko nin konikɛ in ale kun ye sonkoalen ye. Zɔngɛ in sa a baara kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye min kun tɛ mɔgɔw ka telefɔni an'u ka bolola nafolo darakili ma u la. Kamalen zonkoalen kun don nka nin su in na sa a tɛmɛtɔ a bɛnna ni kamalen dɔ de dalen ye a ka so veranda kɔrɔ. Kamalenin kɛrɛfɛ balan dɔ tun b'o kɔrɔ. A nana k'i ɲuwari ni k'a don so in kɔnɔ ka kamalenin ka balan in ta cɔgi. Balan in kɔnɔ ko nafolo caman kun b'a kɔnɔ min hakɛ bɛ t'i jɔ fo 30,000 ɲɔgɔnna na ani telefɔniw. A bɛ sagi in ta ka boli ka taa a ka so nga ni don min ni kɔbila sera zo ma ala bɛ bɔ ni sababu dɔw ye min bɛ labila se i ma. Cogoyaw la warimisɛn min ni ale tun bɛ sakiw kɔnɔ o nana binni daminɛ ka konikɛ in to boli la k'a sɔrɔ a ma bɔ ko kalama. An ka kamalennin sa n'ale ɲɛ yɛlɛla k'a jateminɛ k'a fɔ k'a ka saki taara coyi ale bɛ wuli ni k'a ka zo ɲini ka taa warimisɛn in sira taama fo ka taa bɔ konikɛ ka so kan. O cogoyaw la sa a bɛ boli dari k'i kunsi an ka finitigiw ka so ma ka t'u la kunnafoniya k'a fɔ k'ale ka saki suɲɛna nin waati in na wa a ka zon k'a b'a yɔrɔ dɔn dɛ. A bɛ bila finitigiw ɲɛ ni ka taa konikɛ ka yɔrɔ yira u la. U bɛ don ni ka taa sigilen sɔrɔ saki in yɛrɛ kunna k'a ta coyi a tɛgɛ ma. Nkalontigɛ o sira ma se ka sɔrɔ nin don in na. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ a yira k'a fɔ k'ale ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ni nin binganikɛ walew tɛ. Nin waati in na an ka Koro kiritigɛso ale kɛlen bɛ ka konikɛ in minɛ ni k'a bila yanni a kiridon cɛ. Nin bɛ dan cɛ an ka bi kunnafoniyaw cogoyaw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAPU ani ANCD ka bolodi ɲɔgɔnmaw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.